sirifi wayo Haidara sirifu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبوا أمبوفو كولي مندو أكنيما دلا كدل على في على كهنا أناك كشي أناك بركة على كوجدي na ukelengele na bela jelenka anga bi wajulu kene kono amba la donia ka fo ambe Côte d'Ivoire jamana kan kerengrenia la Abidjan quartier la mi na bi wele ko Treichville amba de al-islamé munun be u farala nyonka ku kan soja yira mawludu ko hukumu kono kene inda minana ni kalande unka walanda diwiye anu ka wali mandon kan ka lase ninga soro ka wajulu kala utugola el ustaz Omar Farouk Tiema fogata se Mohamed Lamine Sidibé ma fe munun boraye ange je ku sheria nega kuma buna bori min ka shuina o ye mauludu keli dalu ye Qur'ana kono suratu Yunusu aya 57 bismillahirrahmanirrahim qul Muhammad afo bi fadlillahi nine alaka fisamantiya wa bi rahmatihi aninga hine fa bizalika o koson faliyafrahu ukuni soja huwa khairun ode here mimma yajmaun katemu usoro fembeka ayam flana oye suratu haji ayam bisawani flana zalika o miflenie waman yuazim sha'aira lillahi koni mogomi alaka domba ubonya fa innaha o tigila mogo min taqwal qulubi o yere dusunga alanyisranye amena ama fega doni fo karamo Haidara kan a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ba Madani ni bastanden Sherifu alaka dine joyiri na sirifu makoroba de nyonye bale I Haidara kiraba moden ke bazumana abarika anye abarika ye ka munyo ni ka sabalila ede kongani minogo munyu anye ede torani degu bekun anye alo make sarala foko ke fu ede shirifia jira ni sabare ni jogo nyumaye ima jira ni ye choye ede kera siramea dine majigiye siramea jigi tun tigela bawa tube ajugu bolo yatime diya la ede ya deme ninga bwa jugu bolo ede jogo fo anwe kala diriya jira anna ede sabula muso kela chela bato muso ye chau kela muso mala diriye den kela doa den ye. Ô mon prophète, tu es l'imam des prophètes, le sceau des prophètes, le prophète des prophètes. Nous remercions Allah de ta venue au monde, car ta venue a été le bonheur pour toute l'humanité. Car sans toi, nous allons demeurer dans un terrible ténèbre de tristesse. L'unique fils de Aminata et d'Abdullah, le beau-fils de Koueliz, le neveu de Abbas et de Hamza, le beau-père de Ali bin Abi Talib, le père de Fatma Zahra, le mari de Aïcha et de Khadija Kubra, le grand-père de Hassan et d'Hussein. Nous n'avons pas de mots, ni de phrases, ni d'actions pour te dire merci, car sans toi, nous allons tous être des mécréants. Et sans oublier, je salue Seyid Sherif Usman Madani Haidara, d'ici jusqu'au Mali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe ala barakadani kira Muhammad Mustafa Bageniye. Ya an kuntigi Muhammad, ichili kala an danfɛnw bɛɛ ma nɛɛma ni kisi ye. Fɔlɔmɔgɔw kuntigi ani labanmɔgɔw kuntigi kira Muhammad. I bangeni kala lafiya ye I mandenw bɛɛ ye. Ala y'a ka danfɛnw nisɔndiyalen ye Muhammadu min ye ka kɔn I yɛrɛ bangeni ye ni san caman. Ne kamɛni Abdul Mutalibi mɔden ɲuman Muhammadu de ye.
Abdullahi ka nangamade kira Muhammadu kodo. Amba Amina ka cɛfarin Muhammadu kodo. Muhammadu min sɔnna ka woloba Amina dusu suma ka to kaburu la n'a ka cɛya walo ye. Nkameni Kureshiw ni Bani Hashimi denw na jogo ɲumantigi de ye. Kadijatu ani Aishatu furucɛ ladiri Muhammadu kodo. Fatumatu Zahra wolofa ɲɔgɔn ye bali kira Muhammadu kodo. Magan kafiru ye Muhammadu min mankutu ni tiɲɛtigiya ni jogobaw ye. Ala yɛrɛ ye Muhammadu mankutu a ka kuranaba in kɔnɔ ni jogobaw ye. Kira ko qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ne mani kisi ba ma wallazi nafsi biyadihi nkalla foroba ala la ni be ala min bolo la yu'minu ahadukum ko aw kelen tɛ limaniya sɔrɔ hatta akuna ahabba ilay fa ne kira kanu ka bonya tigi yɔrɔ min nafsihi ka tɛmɛ yɛrɛ kun kan wa malihi ka tɛmɛ ka nafolo kan wa waladihi ka tɛmɛ denw kan wa nasi ajma'in ani ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan qala lahu ta'ala ala ta'ala ko min ka se kɔrɔ tan ni qul muhammad afɔ in kana aba'ukum ni afa kɛla wa abna'ukum ana denw wa ikhwanukum ana balmaw wa azwajukum ana furuɲɔgɔn wa ashiratukum ana ka kabila wa amwalun iqtaraftumuha ani aka nafolo abu mun labara wa tijaratun takhshawna kasadaha anaka jagofɛnw abe siran minnu cɛni ye wa masakinu tardawnaha anaka sigiyɔrɔw minnu ka d'a ye ahabba ilaykum aw b'o de kanu minallahi wa rasulihi ka tɛmɛ ala n'a ka kira kan wa jihadin fi sabilihi ani ka cɛsiri kɛ ala ka diinɛ na fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi aka sigi ka ala ta'ala ka jangata makɔnɔ wallahu la ya'ti al-qawma al-fasikin ala dun tɛ cɛnikɛla kanda fiyewu. An bɛna don an ka mawudugu kɔnɔ. Munna an bɛ mawudu kɛnɛ sigi ko fila kama. Namgɛlɛya munna an bɛ mawudu kɛnɛ sigi ko belebeleba fila de kosɔn. A fɔlɔ ye mun ye hinɛ ɲinini ala fɛ ni kira ye ka lafiya ɲini ala fɛ ka bonya ɲini ala fɛ ka jurumu yafa ɲini ala fɛ ka laban ko ɲumanya ɲini ala fɛ ni kira ye. Mawludu yɛrɛ sigi kun fɔlɔ o dɔ ye nin ye wa fɛn min ni kira t'o sɔrɔ o tɛ yen k'a fɔ nin ti sɔrɔ ni kira ye o tɛ yen sabu n'i ye kira nisɔndiya n'i ye kira bonya o de bɛ bɛn ala faama yɛrɛ bonyali ma. N'i y'an ka kitabu lajɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye kira bonya ou bien n k'a fɔ bamanankan na mɔgɔ fɔlɔ minnu ye kira bonya Suwaibatul Aslamiya b'a la. Suwaibatul Aslamiya ye jɔn ye? O ye Abu Lahabi ka jɔnmuso de ye. Abu Lahabi ka jɔnmuso tuma min na kira nana dugukolo kan ale nisɔndiyala. A nisɔndiyala min k'a bolila ka taa fɔ a makɛ ye. A ko makɛ i dɔgɔkɛ min fatula n'o bɛ wele ko Abdullahi a muso Amina a dɔn ala sɔnna a y'a yɛrɛ sɔrɔ ne nana ka n'o ci de f'u ye. Ala ye bonya fɔlɔ jumɛn kɛ o ye ko e taara kira bangeli annonce e taara kira nali fɔ ɔ mi bonya fɔlɔ min kɛ e yɛrɛ n bi e kan hɔrɔnya. Ni kira ye fɔlɔ jɔnmuso kɛra hɔrɔn ye o y'a sɔrɔ kira bɛ ban fini na a ma kuma mɔgɔ fɛ fɔlɔ a ma foyi kɛ fɔlɔ a nalen dugukolo ka mɔgɔ fɔlɔ min nisɔndiyala ka taa message ci mɔgɔw ye
ala ye bonya fɔlɔ min kɛ o tigi a y'o bɔ jɔnya la fɔlɔ o kɛra min kɛ o ka jɔnya baara donc mawludu kɛnɛ ka ɲi ka sigi n'ala y'a ye ko anw ye wariw bɔ ko anw ye yɔrɔjanw tagama ko anw ye sɛgɛw kɛ mun ko sɔn ka kira kana kira yira mɔgɔw la kana kira jogo fɔ mɔgɔw ye a tun bɛ sabali min kɛ k'o yira mɔgɔw la n'ala sɔnna ka jɔnmuso dɔ kɛ hɔrɔn ye kira kosɔn ala ti ban ka anw yɛrɛ fana sɔn o kira kelen kosɔn o la mawuludukɛla bɛɛ k'a bila i kun na bonya sɔrɔ yɔrɔ ye mawuludukɛyɔrɔ ye yafa sɔrɔ yɔrɔ ye mawuludukɛyɔrɔ ye hinɛ ni labanko ɲuman sɔrɔ yɔrɔ ye mawuludukɛyɔrɔ ye diɲɛ wasa ni lahara wasa a sɔrɔ yɔrɔ dɔ ye mawuludukɛyɔrɔ ye ka an ka dalilu kɛ fɔlɔ ko jɔnmuso dɔ ala sɔnna k'o kan hɔrɔnya k'o bɔ jɔnya la pewu k'o kɛ hɔrɔn ye k'a taara kira nali lakali o tɛ fɔlɔ ye wa an gɛlɛ y'a fɔ kelen kafiri min banna kira la k'a ti ala fɛ a tɛ kira fɛ ala ko e yɛrɛ ye bonya dɔ ka kira kosɔn hali n'i t'a dɔn ko kira don mɛ i nisɔndiyala kosɔn ka ban n na bonya dɔ kɛ e yɛrɛ ye o ye jɔn ye kira bɛnɔgɔ kɛ abu lahab abu lahabu ko muso ma e nana ci fɔ ne ye o ma goya ne yɛrɛ ye ko y'a jala n yɛrɛ ye o la o jaya in na n ye e kan hɔrɔnya ala ko e y'o ɲuman min kɛ kira kosɔn hali ni t'a dɔn ko kira don malgré i bɛ taa jahanama na koyi nka ala k'ala ko tɛnɛ o tɛnɛ ko a ka jahanama bɛ siɲɛ a ye ala e ɲinɛna kafiri la k'ale ka jahanama ni jahanamaden tɔw bɔ ɲɔgɔn na ko sabu a nisɔndiyara ne ka kira nali ye k'a sɔrɔ a t'a ka kiraya kalama ala anw minnu kɛla kalama ka tila k'a bonya nin tɛ filanan ye kafiri boli sɔnna hɛrɛ dɔ kɛlen ye alaba fɛ k'a ka jahanama fiɲɛ ka tɛnɛ don na parce que dalilu dɔw bɛ yen a ma se ko an ka kuranna dayɛlɛ a ma se an ka hadisa dayɛlɛ ni mɔgɔ kumana dɔrɔn ni yiri b'i yɛrɛ fɛ n'a bɛ fɔ o ma hakili ka ɲi ka ko dɔ faamu mɔgɔ min ye lɔɔri di faama den ma faama y'o tigi wele k'o kɛ minisiri ye mɛ ni mɔgɔ min ye ba kelen di faama den ma n'a ma fɛn d'i ma n'a m'i kɛ perezidan kɔni ye a kɔni t'i dɔgɔya ka tɛmɛ minisiriya kan ni dɔ taara ci fɔ dama o kɛra hɔrɔn ye dɔ y'a ka jɔn kan hɔrɔnya ala ko e ka jahanama na fiɲɛ e min y'a dɔn k'a ka sira ta ka tugu a kɔ ka tila k'a jira diɲɛ na ka tila k'a bonya jira diɲɛ na fɛn dɔ na ye o la min ka bon ka tɛmɛ ninnu ta kan ala k'an sɔn faamu na dɔrɔn adamaden ka kɛ ko faamu na ye n'ala ye hakili ɲuman d'i ma o de ye ala ka sɔnniw na belebeleba ye ala ka sɔnni na belebeleba de ye hakili ye ala k'a ɲuman d'an ma ala k'a ɲuman d'an ma namgɛlɛya o ye joli ye fila tɛ anw ka kira alayhi salam ka ko a nali ɲa yahudiya dɔ u bɛ n k'a fɔ bani israyila ka dɔ musa ka mɔgɔ don ala ɲinɛna o la ka yafa o ma k'o fara ɲuw kan a ma kira ye a ma kira lɔn mɛ a ye ko dɔ kɛ kira ye a ye mun kɛ n'i y'an ka nuzaya lajɛ a b'a kɔnɔ ko don dɔ la ala ye ala ka kira musa wele o ka kuma senfɛ a ko musa ma a ko dugu yɔrɔ in na cɛ dɔ bɛna sa cɛ in su mɔgɔw tɛna ta bala
o bena suinga tlonge fenye sabu ka da ka chento bulu mo baye amambo bulu Musa mba fuye ta sui mine ka kitai ika ko e ka su ko chogola e ka kasangi ika kasangi chogoyala ika sela ka e bi seli su kan chogo mi sela kanti Musa mogot na chembunya kuyi nga mogo badu nga jom badu aka bone ala bulu na ya ko di e ma e katata ka jiri ala de fama ide kira ko tetulonge kuyi zangona na kuyela emina ala ka na ku sabata ambela amin rabbi nabila Musa tale atara manga me ko chedo sala ala ya foi chogo mi aya soro o yere jatido mbogo tala ka nyuma mbafo chebati nabila Musa geralola ay shui mina ka katai ka mogo nyini ka faraka o yako ka kasangi abina seli tuma mi mogo do nana olu ya yi dija on bolo chente manyana mai maintenant manya ko Musa yere yi sendo akola Musa do ya on manyana mai to on yere kata fara Musa ka anga ni koinge na klala mina nyini nga munya blala sabu chenti ma bayan bolo ya mumbe kira sendo ka kula o fara la Musa ka wi shuseli Chuseli bani oko Musa ma kwa mafo ifa mune nabila Musa ko muna ko cheyible anwon tumina ni bwa anya koro de doro sabu niya atula anya koro bi tuli abantoro anwon tumina bwa anya koro de ti suna awon man bara manyana ma ko ni tawo mburo manyana mai andu nana e amuna ka kitai kai sobe do afa ami fege nyini nga munyi blala comme eti ko ke ganza munyi blala nabla Musa ko chemfoli yere la de nere ma kundon koyi ala de kon nyenne chi ko ngatake me che yere muke che yere muyi akumala nyini ngawla ne chila de wandara chike kuma awe ni nyininga kele tala nyira bitala nyininga ibaro Musa na ala tundu kuma o Musa na ala tundu kuma beni son pentewa ala ibeson me itala ka soni de ye tant que ne bi sans faire mon reflet parce que e bi joro de ko furuke ko chere la ko e madenzoro otea ote joro kunya mais nyabe dentugu la o debe o jigi kono so ne tu mirla mi me saraka bola duguma no ma che soro folo no ma muso soro folo ne tu nyo fleta imi ku ife o mala muso emi yere fana joro lendo ko ima furu foro wala ko ma muso soro folo mbalmange nyabe muso tugula o de yakili jigo la ge so ne tu ndan bi koka furu ko kuma ti jigi kono folo ole kira ko nami fe ka ala fude ka do ko fengera nyi de kani sa fe mo ko fle me duguma mo ko de fle ne ko foi ma de ma ke me fla ko kabini dugu jera do ma mo soro ne ko e ma mo zoro do era ta kala ma ko dugu jera yere o beta ala ka jonye wa kula ni miri sanfe mo ko ma ibi ke kafiri ala kana kafiri ya nga ni miri duguma mo ko ma ibada ko fenkeli nabla Musa fenkerai londo akwala makwala ki kuma kanga dide abonye fe chukuma abi bo ko feti bo fantala akwala nintu miseki yere ya bi be pare ala ko do dili ma ko ita to te akwala nibiye
cɛra o de nege bɛ na a bɛ ten i bɛ mɔgɔ kumakan mɛn i b'a kumakan mɛn i t'a ye tuma dɔ i b'a kanu ko i k'a ye a ko ala ko i jira n na ala ko Musa ko a to ta ko nin ma nɔgɔ dɛ a ko n'a don donzela ka kɛ k'a bɛ fisaya dɛ ala ko Musa ma n bɛna taamasere dɔw kɔni jira i la n'o sera ka sabati Musa dala la ala i na ɲɛ peut-être nka n'o ma se ka kɛ i jigi bɔ ne yeli kan o jira la o ma dogo ko ye o kɛra nɔrɔnin dɔ ye kulu kan ten kulu yɛrɛ bala ka ci k'o mumugu nabila Musa yɛrɛ wulile jatigɛ fɛ dɔw ko a kirina wulile a ko ala ma ko yeko kuma ko an k'o to yen à faire devoir là on n'a pas laissé ça min kɛra jɛw bi bɔ nabila Musa ko mɔgɔ ma a y'a to yen n bɛ taa ala ɲininka a taara ala faama ɲininka ko ala ma ne kɔni taara baara kɛ baara bannen mɔgɔ ye ɲininka min na o de filɛ ala n bɛ fɛ k'i yɛrɛ ɲininka e de bɛ gundo dɔn mun y'i bila i ye ne bila nin baara in na n ka se ka taa n kɔ mɔgɔw kunnafoni ala ko Musa ma ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko ɲɛ bɛ cɛ in na tan ko a bɛ se ka kalan kɛ mɔgɔ dɔ a bɛ se ka kalan kɛ ko don dɔ de la y'i ka Tawurata ta a b'a la k'a kalan a b'a la k'a kalan kalan in kɛtɔ a taara se n ka kira Muhamadu de tɔgɔ sɛbɛnlen ma a sɛbɛnni bɛ sɛbɛn cogo min na e ka Tawurata la Hebrekan na a selen o sɛbɛn cogo de ma a y'o fili a ko ye a ko nin sɛbɛn cogo in ni sɛbɛn cogo si tɛ kelen ye nin tigi tɔgɔ sɛbɛn cogo a ko ni sɛbɛn cogo foyi tɛ kelen ye dɛ a ko nin sɛbɛn cogo in don cɛ ka ɲi dɛ nin diyara ne ye dɛ ko a ye a embrasser a ye tɔgɔ in embrasser k'o kɛra siɲɛ fɔlɔ la ko don wɛrɛ tun kɔ a b'a la ka Tawurata in kalan a taara se yɔrɔ wɛrɛ la a ye tɔgɔ kelen ɲɛ i kun a ko ne ye min ye o don na ni y'a embrasser o kelen de filɛ yan koyi nin tɔgɔ in don kanu bɛ ne la ne tɛ nin dɔn koyi nka tɔgɔ in yɛrɛ sɛbɛn cogo yɛrɛ de diyara ne ye a kanu bɛ na ko a ye a embrasser ko a ye n ka kira embrasser a tɔgɔ a ye o embrasser siɲɛ 2 Musa o de kama n ko n ye nin fara ɲin kan duwawu jaabi kɛnɛ ye an ka jɛ an ka duwawu kɛ an ka jɛ an ka duwawu kɛ laɲini min b'an na ni anw kumana 13 juillet dugukolo kan a bɛ gbɛlɛya 13 juillet kaw ma kosɛbɛ 13 juillet ka a kana gbɛlɛya ma 13 juillet ka a kana gbɛlɛya ma o de la n ka kuma ka gbɛlɛ 13 juillet parce que ne kumana don o don 13 juillet dugukolo kan bɔ sɔgɔma i ka yala dugu kɔnɔ i k'a filɛ kuma bɛ yɛlɛma cogo min na o de la san o san ne n sigila ka kuma n bɛ kuma nin takararo ne kumana kuma in bɛ yɛlɛmali ko 100 de kɛ 13 juillet dugukolo kan mais ne bolo bɛ n ka ala bolo n dala la fana ala ka dɛmɛ bɛ na siga foyi t'a la ma sigaw la o bɛ na donc o la 13 juillet kaw k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔjiya kelen de bɛ ne la ka ɲɛsin o ma o de ye jumɛn ye walahi Haidara ka anw tarbiya ni ka an niw ko ka an hakiliw ko ka an bila mun na anw ka sɛgɛn mɔgɔw ka bɔ tɔɔrɔ la o ka bɔ ɲani na o ka bɔ jahanama kɔnɔ mɔgɔw ka balo lafiya la bɛn ni kelenya kɔnɔ Haidara y'an kalan o de la a mɔcɛ fana ka diɲɛ kalan o de la Mamadu le kana dɔgɔdɔ wala yire abu bi bara ila Ala k'an ni sahaba bɛn Ala ka laɲiniw sabati donc o la o kira y'o baara mun kɛ a mɔden nana ka na o baara de kɛ k'a ka kalandenw kalan k'o bila o la anw kalanna k'a bila o la i bɛ ansar karamɔgɔ ta o bɛ na wazulu la tuma dɔ la o ma dumuni kɛ i b'o ye o bɛ yɛrɛ nɛgɛso kan ka taa wazulu kɛ o bɛ pɔtɔpɔtɔw cogoba ka taa wazulu kɛ o bɛ yɛrɛ motow kan ka taa wazulu kɛ mais depuis Ala y'i dan i ye karamɔgɔ jumɛn ye ale ka kafa n'a ka yaada ko a bɛ sɔn ka sigi nɛgɛso kɔfɛ walima moto kɔfɛ ka taa wazulu kɛ yɔrɔ la
mais kiraba Mohamed Mustafa anaka kirabaya akme yere falika ni ka dugu tagama ka yere nyamu ka donwo baw kono ka ala ka dinew nyanama mais dine fobaga ni le masika ka mogo majigilenye e be se ka mogo duma wele kana ala tama donc ola me faga votre résultat oui ay dala dine be dine e fen kelin doron o de jogonya ka tlen ini ala che o koro di ala don ani yere don ni yo soro iklala ala don ki yere don ni ka ala don ki yere don abana fuita ko fetugu sami allah liman hamdahu rabbana walakal hamdu olu farala kandi demenaudi mais ala ka ni sababe o de la nga qur'ana hayan kelenta shuina ka kira ka hadisa kelenta anin klala ka chebado no de Sheikh Ahmadu Atijani aye kuma kan duru dobe aye ladilikan di aka khalifauma aka sheikhuma aka mukaddamuma o kuma ni qur'ana hayan be nyongo sementiya fo kata se laharama o ma nyongo sosofana me fe ko kuma o de yira mo wala maudu sabadi qur'ana hayan kele hadisa kele ani Sheikh Ahmad Tijani ka kuma kan don ne ngo fo o kuma beta nyongo soro karamo haidara ka dine be fo ka resume mina kuma imbe beta be odima don ala ka ni sababe don ola mena o hayan damne sabu mogo mako be fendola ka bamana kan jalan fo kata olu ba ye ina fuite fen fola sabu anga dien laba mogo degila odila karabu kan bori nyongo ko olu ta koro me obo ode ye kwa kalana me ka fo fakana olu be mi famu kuma dolo ba ye komi ite fendondi donc ola mena alaka qur'ana hayande fiye nembola ola mena kiraka hadisa fiye sabu kutubu ka kuma te nyongo fo waliju ka kuma te nyongo fo sheikhu sebema ka kuma te nyongo fo abu no de famu sisa amata ba'da istiaza wal basmala ala kodi kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin ko chan yere la noro bado nana auma au jon Muhammad manto ko noro bado nana auma o noro e jon o noro de Muhammad Mustafa ani dume wa kitabun ani kitabu do mubinun mi kono fon wala nidi a développer ndi ni kodi ko wa kitabun mubin ani kitabu do mi kono fen wala nidi ni mogo do nana sigi ka fo ni kabo hakilima ko abe hakili ko fe tai chife de ala ya befo ala ko wala nidi ne nana sigi ko na ka bo hakilima ko abe hakili ko fe ita don kabino yoro la ko jine moriya kandi ala ko wala nidi me e ko abe hakili ko fe mu kan ala dun ko qur'ana kono ko ale noro bachi ama no e Muhammadu ye ama dama ay fendo do abolo o fe muye o de wa kitabun o e kitabu do e no de qur'ana e mubinun kitabu mi kono fen wala ni de akodi yahdi bihillahu manittaba ridwanuhu kabe be kandanai mama sonaka tuko aka jenko ala ka jen muye ala ka jende kiraye anana ni miye no de qur'ana yi mais sisa e bena fo kira tanfe mais kira no ba anfe kira ka kuma kan ba anfe kira bona u ba anfe kira ka noye olugude ni be kira yere nyini kana nyini yorore ala kira ya fanye aka hadisa la ko taraktu fikum shay'ain kitabullahi wa itrati nye fen flato au bolo ala ka kitabu anin somao ma bena dokaba ko ya ka ba fo yoro dola taraktu fikum shay'an kitabullahi wa sunnati ani itrati fen flainte fonyo ko abekore ikili meno yoro nya fi ba fam ni kama ko itrati kira soma ni kama ko sunnati kira tasira emuye ayo kalfa jona kira tasira obe jombolo
kira ta sira ye mɔgɔ mun ye o de ye a ka denbaya ye parce que o b'a fɔ ko hadisa dɔ bɛ yen ko aleikum bi sunnati wa sunnati khulafaw rashidin al-mahdiyyin dɔw bɛ na ka na résumé k'a bɛn mɔgɔ 4 ma ko hum Abubakar Siddiq Umar Farouk Usman bun Affan Ali bun Abi Talib a ye ɲininkali kɛ ni hadisa in nasu sɔriya ni nin b'a la ako aleikum bi sunnati wa sunnati khulafaw rashidin al-mahdiyyin ko kanda bagaw mais mɔgɔw nana de ka a kɛ Abubakar ani Umar ani Usman ani Ali ka sɔrɔ Alakira ko mahdiyyin ko kandabaga caman hadisa wɛrɛ bɛ na ka na nin kɔrɔ fɔ a ye a ko di a ko o hadisa kɔnɔ yati min ba'di 12 khalifa kulluhum min Quraysh ni arba fɔlaw ani 12 fɔlaw fɛn fila in tɛ ɲɔgɔn fɔn de ɲɔgɔn fɔna donc o la hadisa kalannaw an ka fɛn ninnu filɛ ni ɲamajɔ ye an ka filɛ ni hakilisigi ye n'an ma ko ninnu filɛ ni hakilisigi ye an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ lahara jɔ don fɛn na an ma miiri ni min ye ni ka mɛn ko sunnati o de ye itirati ye itirati riwaya a ka ca ka tɛmɛ sunnati kan o kɔrɔ bɛ di itirati de nana ni ka sunna in de kɔrɔ fɔ an ye o yɔrɔ faamuna o kɔrɔ di ni ka mɛn Alakira ka sunna o kɔrɔ de ye ko kira somaw sabu kira ko Seyidina Ali bɛ nin an kalan nin na a ko kuranna jigila olu ka so kɔnɔ olu de b'a dɔn k'a ka ɲininka bɛɛ la yanni ka to an bɛ fɔn ale la Seyidina Ali de sela ka nin fɔ depuis Ala ye diɲɛ dan mɔgɔ fɔlɔ min ye nin fɔ a da la a b'a dusu la ni ka sigi ka mɔgɔw kɔnɔ o de kɛla Alakira mɔden ye o de kɛla Alakira bɔnna ye n'o ye Seyidina Ali ye Seyidina Ali tɛmɛlen kɔfɛ jɔn k'a kɛ k'a ta o tile la fo kana se bi ma cɛ kelen min k'a fɔ bɛɛ kɔni b'o dɔn karamɔgɔ bɛɛ ja man gbɛlɛya k'a fɔ a ye ɲininka bɛɛ la ko n b'a bɛɛ dɔn ko ne m'a dɔn a ka n jɔ tele la ka mugu ci n na ka n faga mɔcɛ kɔfɛ n'o de ye Seyidina Ali ye a b'a dɔn o cɛ ye jɔn ye o de ye anw dajuru samaba ye o de ye diɲɛ laban tilefɛ tile ye o de ye baduru zamanu ye o de ye muhyiddin ye o de ye muhyil bai'a ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale de ye défi lancé Mali dugukolo kan ni diɲɛ bɛɛ a ko Ala ka diinɛ n b'a bɛɛ dɔn n b'a bɛɛ fɔ a ye n jɔ tele Mali la n'a ka ɲininka kelen na ne y'a ja a ka mugu ci n'a ka n faga ayiwa kabini o wagati fo bi a y'a bɛɛ fɔ maa ma sɔrɔ k'a ta kele wuli i t'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ laban o de ma n balimakɛ n balimamuso n b'i ladi ne b'i ladi dɛ n bɛ n yɛrɛkun fana ladi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka serifu cɛ ka wele jaabi sinon bilahi n'i ma nin cɛba in ka wele jaabi i na sigi k'i bolokumɛnden kelen kelen bɛɛ kin ka ban fo k'a bɛɛ tigɛ ka ban i t'a dɔn k'i bolokumɛnden tɛ yen tugun wagati bɛ yen ka segin dɛ wagati bɛ yen wagati bɛ yen diɲɛ laban tɔ man jan tugun sɔɔni dɔrɔn diɲɛ bɛ ban i bɛ tagama i sen kan i bɛ to i tagamatɔ i bɛ taa ben sira la ka sa o de la kabakoya bɛ ne la mɔgɔ min ɲɛ bɛ nin saya qualité in na ka tila k'o ja gbɛlɛya Ala la cɛkɔrɔba dɔ ni a ka denbaya olu de faralen de ɲɔgɔn kan o bɛ seli la cɛkɔrɔba b'o ɲɛfɛ denbaya bɛ kɔfɛ o bɛ seli la o tola seli la lɔ laban sujuru laban cɛkɔrɔba taala sujuru la a mɛnna a tɛ wuli la ja salen de k'a to yen foyi kun t'a la a tola sujuru la a ja salen de bɛ yen a dencɛ kelen bɛ yen ale y'a kun kɔrɔta k'a filɛ ka subahanallahi fɔ kɛ k'a kɛ a tɛ wuli la a y'a touché dɔrɔn a binna kasi nɛgɛ b'a la a ye kasi mada a jɔla fa place la ka seli dafa n'a baw n'a dɔgɔw ye a ye salamu bila dɔrɔn bɛɛ de kulela ka ci a fa kan foyi kun t'a la a sala tan n balimakɛ n balimamuso e bɛ sa cogo jumɛn na i bɛ sa cogo jumɛn na bi de sini de e b'a dɔn wa i ye mun kɛ Ala ye i ye joli kɛ Ala ye
mi bɛ lakali ala ɲɛfɛ lahara jɔ don ala ka limaniya d'an ma ala ka faamu ko ɲuman d'an ma o de la n ko ala ka alakiraba ci ni nɔrɔba ye kiraba min ye nɔrɔba ye ka kitabuba d'a ma kitabuba min ye nɔrɔba ye a y'a ci jɔn ma a y'a ci mantonba de ma k'o ka mun kɛ aw ka baaraba de kɛ n'a ye n'i ye baaraba kɛ i bɛ saraba sɔrɔ n'i ye saraba sɔrɔ o ye jigimafaba ye jigimafaba ye mun ye k'i don alijinɛba kɔnɔ ka alaba ye ka kiraba ye ɲaŋɔɲɛ la o man di jɔn ye o ka di bɛɛ ye dɛ donc an y'an jija an ka baara de kɛ n'i ma baara kɛ i ɲɛ tɛ da kira kan n'i ma baara kɛ i tɛ ala ye lahara jɔ dun don ala b'a yɛrɛ yira muminuw la kira fana an bɛ jɔ de kira bɛ tɛmɛ an cɛ la ka taa a ka alijinɛ kɔnɔ ala k'an fara olu kan min ninnu bɛ don a kɔnɔ ala k'an fara o kan donc o la ka fara olu kan k'i ka tugu kuranna kumakan kɔ ka tugu kira kumakan kɔ ko n'i tugula o kɔ k'i ka ala ka jɛn sɔrɔ ala ka jɛn ye jumɛn ye o de ye subulu salam kisi o sira kisi sira kisi sira ye mun ye an n'u ko silamɛya e yɛrɛ ko silamɛya n'o k'i ɲininka tu es musulman o ka n'i ɲininka il est musulman tu dis tu es musulman silamɛya kɔrɔ bɛ di quand on dit tu es musulman la a kɔrɔ ye mun ye il est silamɛ ye silamɛya kɔrɔ de o n t'i tɔɔrɔ i bɛ kisi ka bɔ n da tɔɔrɔ ma ka bɔ n bolo tɔɔrɔ ma ka bɔ n sen tɔɔrɔ ma ne ka tɔɔrɔ foyi tɛ s'i ma silamɛya kɔrɔ de y'o ye mais e selila ka sun k'i yɛrɛ wele ko silama o de ye kisi ye mais e ka baara ye janfa ye e ka baara ye mɔgɔ kɔrɔfɔ ye e ka baara ye dabalijugukɛ ye a daminɛna de i ma baara daminɛ fɔlɔ n balimakɛ n balimamuso seli caman kɛla makatagaw kɛla k'an yɛrɛ sɛgɛn kalo kelen ka sun don i tɛ dumuni kɛ tile fɛ ka jɛ i negilafɛnw kɔ k'e bɛ ala fɛ e tilala ka taa sa lahara jɔ don sarama ta ye e bolo i ta kɛla bɔnɛ ye dɛ min m'a kɛ ala ye ale yela yɔrɔ min na e min k'i ka kɛ ala ye e fana tilala ka ye o yɔrɔ la i t'a dɔn i ta kɛla sɛgɛ ye ala k'an ɲuman bɔ ala k'an ɲuman bɔ bɔn o haya in n bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni haya in sisan ko di a nana ni ala kira nana ni kuranna ye ka mun kɛ wa yukhrijuhum mina zulumati ila nur ka an bɔ dibikuruba la ni ka an bila yeelen na dibi ye mun ye yeelen ye mun ye nafigiya dibi bɛ yen kafiriya dibi bɛ yen mais yeelen ye kelen de ye o de ye silamɛya ye dibikuruba o de ye kafiriya ni nafigiya mais nafigiya mɔgɔ caman bɛ silamɛya kɔnɔ k'o yɛrɛ wele ko ye silamɛ ye k'a sɔrɔ olu ye nafigi de ye mais olu yɛrɛ t'a kalama ko ye nafigi ye ka seli ka sun ka heji ka zaka bɔ i ka baara bɛnna mɔgɔ kɔrɔfɔ ma silamɛya k'i kana min kɛ i k'i ta kɛ olu kɛli ye e bɛ mun fɔ ala ye ka silamɛya yira kɛnɛ kan k'a sɔrɔ i gundo ye ala sɔsɔ de ye n balimakɛ i ma baara daminɛ dɛ i ma baara daminɛ an y'an jija min bɛ kɛnɛ kan dusu ta ka juguya ni kɛnɛ ta ye n'i kɔnɔ ɲɛna i jija i bɛ min kɛla kɛnɛ ma o ɲɔgɔnna de ka ye i dusu la mais e bɛ dɔ wɛrɛ kɛ kɛnɛ ma mais min bɛ kɔnɔyɔrɔ la o cɛ ka jugu n balimakɛ n balimamuso forokiyaba min b'i kan na disa min melekeni b'i kun na i jija a ka meleke fɛn ɲuman kan i jija o la dɛ o fɛn ɲuman ye jumɛn ye dusukun in ka jɛ a ka jɛya ni dusukun in ɲɛna a bɛɛ ɲɛna o de la ala b'a fɔ an ye kuranna hayanko wɛrɛ kɔnɔ ala kira ka hakɛ la a ko di wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni cikun bɛ kira la ni cikun b'a la ala kun n'a cikun tun ye seli ye walima n'a cikun tun ye heji ye walima n'a cikun tun ye zakabɔ ye ala kun bɛna fɔ ko cikun foyi tɛ kira la fɔ kana seli di mɔgɔw ma fɔ kana heji di mɔgɔw ma fɔ kana sun di mɔgɔw ma maa m'o fɔ dɛ ko illa rahmatan lil alamin ko a cila de diɲɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔli kama kana siga la
a ka suma mais sɔɔni dɔrɔn a bɛna exploser n'a exploser la i bɔnna bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ko 12 ala b'a bɛɛ ta tiɲɛ a tɛ don da la tugun sabu e ŋaniya kɛla mɔgɔw ta tiɲɛ ye janfaw ye tiɲɛniw ye dabalijuguw ye mais selɛri tɛ tɛmɛ i kan fajari tɛ tɛmɛ i kan ni heji kalo sera ale de bɛ bori mɔgɔw nɔfɛ an bɛ taa yan an bɛ don yan heji sera ne taara maka et puis n'a nana n'i m'a fɔ a ja walima i m'a fɔ laji i ka kɛlɛba de daminɛ tan ala ka limaniya d'a ma ɲɔgɔn ladi ka sabari yira ɲɔgɔn na ni sabari tɛ diɲɛ tɛ jɔ ni sabari tɛ du tɛ jɔ ni sabari tɛ jamana tɛ jɔ a tɛ kɛ ne la a tɛ kɛ e la an bɛɛ sigilen de yɔrɔ kelen a bɛ dilan de a bɛ tiɲɛ de dɔ b'a ka bonya to yen k'a yɛrɛ majigi ala ye ala b'a ka bonya yira kɔfɛ walima a b'a yira a den na mais ne ko a tɛ kɛ n na e ko a tɛ kɛ i la a fila si tɛ sabari a b'a tiɲɛ de o ala dun ka diinɛ kɔnɔ n'o ye kuranna ye kuranna nana ni hayan dɔ ye hayan ye jagoya bilen ye bɛɛ kan i n'a fɔ seli ni sun i tɛ ɲinɛ o kɔ cogoya min na o ye jumɛn ye ala ko kuranna kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu ala ko di a ka kuranna kɔnɔ e min k'i dala sakakunu na i dala la ko alijinɛ bɛ yen i dala la ko jahanama bɛ yen i dala la ko lahara bɛ se ko wa'tasimu bihablillahi ko jagoya bilen de ko a ka tugu a ka ala ka juruba kelen minɛ n'o ye kuranna ye a ka don da kelen ka bɔ da kelen a ko wa'tasimu amuru nana yamaruya nana ko a y'a kɛ a tilala ka na ni mun ye wala tafarraku nahayu fana tilala ka na ko a kana faran-faran ko a kana faran-faran o fana ye jagoya bilen dɔ ye amuru nana nahayu nana kuranna kɔnɔ siga bɛɛ dafala la min bɛ jagoya bilen fɔ a la seli siga nana cogoya min na sun siga nana cogoya min na heji siga nana cogoya min na kuma dɔ yɛrɛ la nin nacogoya yɛrɛ ka jagoya yɔrɔ yɛrɛ bɛ yen ka tɛmɛ ninnu dɔw yɛrɛ kan mais seli ka bon an bolo ka tɛmɛ bɛn kan sun ka bon an bolo ka tɛmɛ bɛn kan heji ka bon an bolo ka tɛmɛ bɛn kan e ko i bɛ kuranna kɔ i bɛ kira kɔ i bɛ seli k'i ɲɛsin kɔrɔ ma mais anw bɛɛ bɛ fɛ ɲɔgɔn ta ka tiɲɛ de o silamɛya bɔla min dɔw yɛrɛ k'a ɲɛ kɔrɔta k'i ye k'i tɔgɔ bɛ fɔ la walima i natɔ walayi a bɛ ŋaniya de siri sa ni ka bin sisan walima mɔbili dɔ ka na ni faro k'a sen kari sisan et puis mɔgɔ wɛrɛ t'o ye dɛ i silama ɲɔgɔn walima i selila ɲɔgɔn o de bɛ nin ɲɔgɔnna bisigiya ni e ye ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka faamu d'a ma silamaw an ka ko ninnu faamu ɲɔgɔn fɛ n bɛ kuranna hayan de fɔla dɛ n ma tila la fɔlɔ ni n tilala la n bɛna kira ka hadisa di ka Sheikh Ahmad Tijani ka wasiya 5 n bɛn'o d'i ma kuranna hayan ko di ko yukhrijuhum mina zulumati ila nur a nana ni kuranna ye ka an bɔ janfa la k'an bɔ dabalijugu la k'an bɔ ɲɔgɔn ta tiɲɛ na k'an bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la k'an bɔ dangadenya la k'an bila dugadenya sira kan k'an bila bɛn sira kan k'an bila hinɛ sira kan k'an bila ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan a ko k'o kɛ o bɛ kɛ ni mun ye bi iznihi ni ala ka jɛn wa yahdihim ila siratin mustaqim ka an kanda k'an bila siraw ka cɛlen kan jɛngɛ tɛ sira min na fiɲɛ tɛ sira min na sira min ni k'a ta direct fɔ alijinɛ kɔnɔ ni ye kuranna hayan de ye bɛɛ ka nin kɔni mɛn a bɛ suratul maida de kɔnɔ ni karamɔgɔw bɛ a k'a sɛbɛn a k'a tafsiri filɛ tafsiri bɛɛ la i bɛna min sɔrɔ a kɔnɔ i k'o fɔ n ye o y'a fɔlɔ ye a filanan m'o ta hadisa la o ye hadisa jumɛn ye ala kɛra bɛ hadisa dɔ ɲɛfɔla an ye Tabarani kɔnɔ hadisa kitabu dɔ bɛ yen ko Tabarani a b'a lakɛlila hadisa tɔgɔ kɔnɔ a ko di inna Allah ko a k'a dɔn k'a fɔ ala ba ala kɛra de b'o fɔla dɛ ko aw mun dala ale kira la ko a k'a dɔn k'a fɔ ala ba'athani ko a ye ne kira ci bi tamami makarimil akhlaki ni jogo babaw ka dafali ye a ye kuma in lamɛn dɛ
ko ni ci kun bɛ ale la ko ala y'ale ci de ni jogobabaw dafali ye a ma dan o ma dɛ a ko jogobabaw dafali a bɛ mun tugu a la wa kɛmali mahasinil afal ani baara ɲumanw dafa jogo ɲumanw dafa ani baara ɲumanw dafa o kɔrɔ ye ni jogo ɲɛna i kelen ka dan i ka bon kɔnɔ k'i ka ala deli kɛ i ni ala ka di mais ile tɛ baara kɛ kɛnɛma ka mɔgɔw bɔ fili la i b'a dɔn i ka baarakɛla tɔ ka jɛn o de la ni ka mɔgɔ ɲuman filɛ an bɛ mɔgɔ ɲuman ta fila mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ yen olu ka ɲumanya ye so kɔnɔ olu bɛ ala wele o tɛ bɔ dugu kɔnɔ i k'a kɛ ka ɲa i m'a kɛ ka ɲa olu t'o ɲɛɲini olu ta b'o n'o ka bon kɔnɔna a n'o ka kɔlɔsi o ye mɔgɔ ɲuman qualité dɔ ye mais diɲɛ laban mɔgɔw olu k'o de kɛ ala teri ye o k'o de kɛ ala ka waliju ye a bɛ se ka kɛ waliju dɔ ye mais ni waliju bɛ dugukolo kan min ka bon ni bɛɛ ye min k'a dɔn ale bɛ bɔ ka mɔgɔw ye fili la k'o ta o tɛgɛ ma a b'a fɔ o ye a ye nin dabila a ye nin kɛ a kana nin kɛ o tigi jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ min bɛ so kɔnɔ kan n bɛ n'o d'i ma i b'a faamu ala ka mɔgɔ dɔw kɛ nabi ɲuman ye ka dɔw kɛ kira ye nabi ɲumanw ala m'olu bila k'a ka yaala ka wazulu kɛ ala m'olu bila o la mais ni kow bɛ yen ala b'o informer kow la o ye nabi ɲumanw ye mais nabi ɲumanw sisan olu bɛnna 124,000 mais a ka dɔw daraja bonya n'o daraja ye k'olu kɛ kira ye 313 olu 313 a nana ka na 5 soit 25 bɔ olu la 313 ka 25 bɔ o la o 25 a y'olu de tɔgɔ fɔ kuranna kɔnɔ sinon a 313 o bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ ne bolo nka la o sɔrɔ man di mɔgɔw bolo dɛ 300 kira mɔgɔ 313 n'i sela karamɔgɔw fɛ k'o tɔgɔ yiri la o bɛ wasi dɛ a 313 a kelen kelen bɛɛ tɔgɔ bɛ ne bolo o bɛ ne fɛ so kɔnɔ mais ala k'a ni sahaba bɛn 25 o de kɔfɔla kuranna kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn o 25 a nana 5 ta k'a bɔ olu la k'olu bonya n'o bɛɛ ye o 5 sisan a ye kelen bonya n'o bɛɛ ye o kelen jɔn ye o de ye Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o de kɛla alakiraba ye olu ka baara ye mun ye n'olu k'i ye baara la a ɲuman o b'a f'i ye k'i jija a la a juguman karisa a dabila hali n'o tala i sigilen sɔrɔ sira la i bɛ banakɔtaga kɛ la o b'a f'i ye karisa wuli ka bɔ yan yan tɛ banakɔtaga kɛyɔrɔ ye o ye kiraw taabolo ye o kɔrɔ ye di kiraw ka baara o de ye an bɛ min na nin ye ka dawa kɛ ka mɔgɔw bɔ fili la ka ala y'a ɲi ala bɛ min fɛ k'o yira o la ala tɛ min fɛ k'o fɔ o ye o bɛ se ka bɔ a la ni jɔyɔrɔ bɛ dugukolo kan ala bolo min ka bon o de ye nin sira in ye ni jɔyɔrɔ bɛ o de ye nin ye dɛ donc o la anw ta ye jago ye an b'a fɔ i bɛ 13 juillet filɛ 13 juillet dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ di droguerie sunguruba son les microbes o de cɛyala dugu kɔnɔ mais bɔ i bɛ yaala i bɛ ɲininkali kɛ droguerie n'i b'a tɔgɔ ɲininka n'a ma fɔ Burama a b'a fɔ Saka n'a ma fɔ Saka a b'a fɔ Dirisa n'i ye muso yaala a b'a fɔ Mamunɛ n'a ma fɔ Mamunɛ a b'a fɔ Kayatu seliladenw o tuma na drogue mina tɛ dugukolo kan fo selilaw denw wa mun y'o kɛ son microbe olu de cɛyala mais selilaw denw fana de o bɛ tele ka mɔgɔw tɔɲɔ o bɛ si ka mɔgɔw tɔɔrɔ olu cɛyala cɛkɔrɔba musokɔrɔba e de ka nin fɛn jugu in wolo k'a bila dugukolo kan e bɛ taa misiri la fajari seli fana i bɛ taa lansara i bɛ taa fitiri i bɛ taa mais ile denw bɛ binna mɔgɔw kan dugu kɔnɔ k'o ka nafolow minɛ k'o ka portable minɛ ka mɔgɔw ka portable siɲɛ k'o ta tiɲɛ dugu kɔnɔ ka bin mɔgɔw kan k'o faga e b'i disi bugɔ n'o ye e ala i tɛ baara la koyi
la ka sunɔgɔso kɔnɔ o da ka di la seli in dabila wallahi ala mako t'i ka seli la ala mako t'i ka suna i le ka fɛn kolo mun produit k'o bila dugukolo kan o bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka faamu d'a ma mais an b'an yɛrɛ ɲininka mun de ka nin provoquer pourquoi celle-là denw de kɛla drogueurs ye pourquoi celle-là denw de kɛla son ye pourquoi celle-là denw de kɛla janfanciw ye a sɔrɔla cogo di e ala wagati yɛrɛ cogoya kama sinon a sɔrɔla yɔrɔ min na fa ni ba n'i ye tiɲɛni ye yɔrɔ yɔrɔ taa so kɔnɔ n'i taara so kɔnɔ kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fa ka ɲi kɛnɛ kan ba ka ɲi kɛnɛ kan mais denw tiɲɛna mais pourquoi a tiɲɛna i b'a dɔn mun na a tiɲɛna wa a tiɲɛ yɔrɔ bɛ yen an balakaw ka hakɛ to an falakaw yɛrɛ ka hakɛ to a tiɲɛ yɔrɔ i b'a dɔn ye jumɛn ye kumana min na e n'i furu cɛ bɛ dilan kan so kɔnɔ a gbɛrɛlaka bɛ kuma i fɛ o yɔrɔ bɛ kɛ kɛlɛ ni mankanw de ye o tɛ se ka kɛ nɔgɔya ye fo kuma dɔ la a bɛ jigin a kɔnɔ a ka bɔ ka taa tiɲɛni ka dugu kɔnɔ n'ale bɛ fɛ ka se a muso ma f'a ka deli walima f'a ka wari d'a ma walima a ka sangawuli dɔ san sinon a tɛ se ka gbɛrɛ a la n balimakɛ kana sigi a la dɛ i k'i ka denw ka ɲɛnamaya dun bɔgɔ la donc an bɛ mawuludu kɛnɛ min kan nin vraiment hɛrɛ lo an b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ vraiment an b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ walahi mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ se ka baara kɛ i y'a baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ se ka dasi kelen don a la i dasi kelen don a la puisque mɔgɔw tɛmɛna olu yɛrɛ ka kanu u ka rasulu kanu ala ka bonya d'olu ma an bɛ misaliya ta i n'a fɔ Abu Lahab bɛ cogo min na nin kɛra bangeli don min na kɛra kanu di ala ye ka jɔnmuso ka hɔrɔnya ala taala ka bonya min k'a ye a sɛbɛnni na ma dogo dɔɔni kɛbaga si ma tɛnɛn o tɛnɛn ala bɛ a ka jahanama ala b'a nɔgɔya mais ni mɔgɔ min ka dasi kelen don a la don i ka dasi kelen don a la kunnadiya balo o ye rasulu kanu fɛn o fɛn n'i ka rasulu kanu o de ye fɛn bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ni tununa rasulu kanu kɔnɔ i bɛ tunu alaw tala kanu kɔ donc an bɛ kɛnɛ min kan nin vraiment mawuludu kɛnɛ an b'alaw tala deli yarabi ala k'a kɛ an ka lɔnnikɛbagaw n'an silamɛw an bɛɛ k'a kɛ mun b'a fɔ la ko a man ɲi o b'a fɔ la dalilu t'o bolo caman b'a fɔ ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko cɛw bɛ yen musow bɛ yen caman b'a fɔ o la nka an b'a fɔ fana an bɛ hiji min kɛra nin ye an ni muso ni cɛw lo ɲagaminen ɲɔgɔn na rasulu m'a fɔ lɔnsi fɛn na tawafu la ko cɛw ye lɔ muso b'a kɛ walima muso ye lɔ cɛw b'a kɛ an bɛɛ b'a kɛra ɲɔgɔn fɛ de o b'a yira k'a fɔ mawuludu fana n'an kafola ɲɔgɔn an bɛ kafola ko min kɔsɔn o de ye alaw tala kanu ani rasulu kanu an bɛ mawuludu b'an kan mawuludu kɛnɛ kan n'an bɛ hiji fana kɛla an b'a kɛla ala kɔsɔn an b'alaw tala ka jɛn dɔ ɲini an b'alaw tala ka yafa dɔ ɲini mais n'an ka mawuludu fana kɛnɛ sigi an bɛ rasulu kanu dɔ ɲini o kanu de ye fɛn ba ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que n'i ka rasulu kanu sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i fɔnna rasulu kanu kɔ i fɔnna fɛn bɛɛ kɔ i tɛ ala sɔrɔ i fɔnna fɛn bɛɛ kɔ ni mɔgɔ dun fɔnna fɛnw bɛɛ kɔ i sigiyɔrɔ ala kisi ma o ye jahanama ye jahanama fɔ ala k'an kisi a ma donc an bɛ kɛnɛ min kan vraiment an b'a dɔn alhamdulilayi rabbil alamin nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que ala ko silama o silama n'i kɔni ko ye silama ye ala ko kɔni bi yɔrɔ o yɔrɔ na a denfaya dir'i ma vraiment fɛn dɔ de don bonya de don dɔrɔn ka a di ma sinon ne ni ninnu bɛ ɲɔgɔn kan Ansar Dine mɔgɔ ninnu u b'u ka denfaya kɔni di mɔgɔ ma bon vraiment adamadenya yɛrɛ ni silamaya kama sinon kafo b'a di ma wariko sanuko non la o t'a la olu yɛrɛ de b'u ka ko kɛ k'a ban ka sɔrɔ k'a fɔ vraiment an y'i kanu n'a ye bon sincèrement foyi tɛ ne bolo ka foli kɛ nisɔndiya vraiment u ye n bonya parce que ka paraya yɛrɛ di ne ma an b'a sabanan kɛnɛ de kan nin ye bi bon ne tɛ se ka foyi fɔ o la fo k'a fɔ ala a barika bon n'i y'a ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ni bonya in bɛɛ lajɛlen dulonlen bɛ mun na o ye cɛba min y'a ni di ala ma ka ala ta fɔ diɲɛ ni mɔgɔw tuura o kɔ wallahi an b'o kɛnɛ de kan donc an tɛ se ka foyi fɔ ni bonya tɛ an tɛ se ka foyi fɔ ni wasa tɛ bon ni kɔni ka ye mɔgɔ mɔgɔ anisari n'a kɔni fɔra anisari ka ban baara de b'i bolo bon an t'u dɔnni foyi ye jogo ɲumanya an t'u dɔnni foyi ye buna adamadenya kɛko ɲuman kɔ donc an b'u fɔ k'u barika da hali bi k'a ɲini ala fɛ ala k'u fanga sigi
ala k'u fanga se c'est ala kanu bila foyi la fɛn min bɛ karamɔgɔ kuma suli ala k'u kisi ala k'u tanga ya rabbi aw yɛrɛ minnu nana kana nin baara in kɛ ala ka bolo mɛn aw ka baara la ala ka barika don aw la ya rabbi an natɔ fɛn min m'aw sɔrɔ a tatɔ ala ka n'o kɛ k'aw sɔrɔ ala k'an bɛɛ wasa ala k'an bɛɛ wasa ala k'o kɛ rasuli bonya kama sallallahu rasul n bɛ ne fɛ k'a lase silama jama ma ni malodikɛla bɛɛ ma hali bi ala ye sababu ɲumanw d'an ma k'an minako bɛɛ nɔgɔya san ɲɔgɔn caman an ye jɛ ka mawuludi kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɛra nin mawuludi mara nin a diyara n ye a bonyana n ma hali bi ala ye sababu ɲumanw d'an ma ka silamaya kɔrɔta ala sɔnna an ye mawuluduba organiser an fɛ Treichville ya min sababu kɛra an karamɔgɔ n'o ye Muhamadu Lamini Sidibe ale ka laada don a bɛ ni mawuludu in labɛn san o san ala sɔnna ɲinɛ an ye a ta ko 8nan in tɛmɛnen kɔfɛ baara minnu kɛra a kɔnɔna na an ye jɔnbaw di kalandenw ma a bɛ fɔ min ma ko diplôme comme kalanyɔrɔ b'an fɛ o ye ansaru ka laada ye kalanyɔrɔ b'an fɛ Treichville kɔnɔ yan ne yɛrɛ ni ale de bɛ kalandenw kalan o la kalan b'an bolo taabolo 2 kan yan an bɛ kalandenw kalan ngo la an bɛ tila k'u kalan arabu fana na kalanyɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ de ko sirifila kalanta an ka kalanyɔrɔ tɔgɔ y'o ye ansarudini yɛrɛ hukumu kɔnɔ ala dɔn ni yɛrɛ dɔn kalanyɔrɔ o de bɛ an fɛ o la o kalanden ninnu bonyamasegin kama ani ka kalandenw yɛrɛ encourager walasa u bɛ se ka kalan kɛ an ye diplôme dɔw labɛn ka bɛn ni mawuludu yɛrɛ kɔnɔna ye k'o di kalandenw ma ka tila tuguni ka diplôme di mɔgɔ wɛrɛw ma i n'a fɔ an ka kɛnɛ yɛrɛ denba kɔrɔw ani a kura minnu bɛ sen na sisan denba fɛn o fɛn tɛmɛna san 8 kɔnɔna na ani denfa minnu tɛmɛna n'o ye parɛw ni marɛw ye an ye diplôme dɔ fana labɛn ka d'olu ma bonyamasegin kama k'u yɛrɛ encourager sabu mɔgɔ tanudon kana kɛ i sadon ye o kama an y'a essayer ka bonyamasegin k'u ye k'u fana walasa k'u fana encourager mɔgɔ wɛrɛ min fana bɛ se k'a ye u k'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ na an k'an ka ɲɔgɔn encourager an kana ko bɛɛ bila ka mɔgɔw sadon kɔnɔ u kɔfɛ mɔgɔw fana mana na kana diplôme ninnu bilalen ye u yɛrɛ bɛna n'a dɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔba minnu tɛmɛna yan u ka baara kun ye ala ko de o sababuya la an ye diplôme labɛn ka di o parrain n'o marraw ni an dɛmɛbaabaw ni kira kanuba ni ala kanuba ni mawuludu kanuna ninnu an ye diplôme 6 ɲɔgɔnna fayda an y'o di olu fana ma donc o baara tɛmɛna o kɔnɔna de la sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di karamɔgɔkɛ in ma sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'a ma a denw ala k'u k'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye yarabi an b'a ɲini ala fɛ k'an tugu a la yarabi ala k'o kɛ k'an sakɔ yarabi ala k'o kɛ k'an denw n'a musow tugu a denw n'a musow la k'an bɔnna bɛ tugu a bɔnnaw na yarabi ala k'an sa sirifikanu kan ala k'o k'a k'ala kama kira yɔrɔma kɔsɔn sɔli ala rasul an fana tɛ ɲina sirifila fana kɔ an bɛ sirifila tv fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bonya wasara alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv sirifila lajɛbaw nin tun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kan faaba kɔnɔ Abidjan sigida la min n'a bɛ wele ko Treichville laselikɛla tun ye Umaru Faruk Tema fo ka taa se Muhamadu Lamini Sidibe ma an b'a deli ala fɛ sigida caman ala k'o yira ne na o la foli ani waleɲuman dɔn an b'o di Côte d'Ivoire ka kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba sigibagaw Abidjan Treichville Abobo quartier kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sigida caman ala k'o yira ne na o la wa shukran lakum fi amanillah